Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yatuma a y'aw bisimila aw ka dɔnkibaro kɛnɛ na bi dɔnkibaro kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma sewukaw fɛ yen nɔ musow ani bogotiginaka minnu ni dankari bɛ ta ka da u kan k'u ye muso ye fɛn min ye so belebeleba sɔrɔla olu ye waasa u bɛ se ka u kunkow fɔ ye cogoya min na an na kumaw kan bi dɔnkibaro kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an na taa Kulukoro ani Kucala la kalo min ni o kɔni sɔnnɔbilala waasa ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn ka o kɛlɛ o baarakuncɛ baaraw kɔni kɛra ni marabolo fila kɔnɔna na an na kumaw fana kan bi dɔnkibaro kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fana minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ aw ye a y'aw danse dɔnkibaro kɛnɛ na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaro kɛnɛ na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na sewukaw fɛ yen nɔ paraɲɛba kɛra waasa ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni dankarila u la k'a da u ka k'u ye bogotigini ye walima k'u ye musolakaw ye so belebeleba kɔni jɔra so min ni u bɛ se ka na u kunko fɔ o so in kɔni na a welela ko yɔrɔ lakananen n'an ko ma nazarakan na espace sûr ni so belebeleba in ale kɔni sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ni muso kofɔlenw ka se ka u lakana k'u lamɛn ni ka u bilasira fɛn min ye musaka min donna ni so in jɔli la o bɛ taa min ye sefa wari miliyɔn 60 bɔɲɔnko la min kɔni baaraw nun donna baɲumankɛ tɔn 2 kɔni fɛ ni o ye IEDA relève ani min ye Fonds des Nations Unies pour la population UNFPA. ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ɲɛnɛmaya ko 30 o baarakuncɛ baaraw kɛra Kulukoro ani Kucalakaw kɔni fɛ yen nɔ min kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni dɛsɛ b'u la jamana kɔnɔna na ni ka se ka jamanadenw kanu don ɲɔgɔn na ni k'u kala ɲɔgɔn na fɛn min ye nin baarakuncɛ baara in kɔni kɛra marabolo fila in na ni balo di ani minɛn dɔw ka o ta k'a di maaw ma maa minnu ni dɛsɛ bɛ u la. An ka jamana kunnafoni kunkuru la an b'o daminɛ Bamakɔ yan nɔ Croix-Rouge Malienne maaw olu kɔni n'u dɛmɛba jɛkulu ni o ye Danish Red Cross ye olu ye min ye kɛnɛ belebeleba sigi min kɛra Novembre kalo tile 5 ka taa bila tile 7 la san 2025 waasa ka se ka dɔ fara u ka cɛkɛlaw ka dɔntaw kɔni kan a kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min ni a bɛ wele ko Pathway to Protection fɛn min ye u ye baara min kɔni ta ka ɲɛsin u ka tɔndenw kɔni mɔ o bɛ tali kɛ ka se ka u kalan min ye lakanani ani ka muso ani cɛw ka hakɛw kɔni damakɛnya ani dɛnkɛrɛfɛ o kɛlɛli ani fana dankari min bɛ ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ cɛnimusoya kɔni sira fɛ ka se ka o fana bali u y'u kalan o baaraw kɛcogow la ani fana ka se ka min ye cɛsiri ka se ka o baaraw ɲɛ jira u la u ka ni wulikajɔ belebeleba in kɔni senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko Croix-Rouge olu kɔni hamina ko de ye ka se ka buna adamadenya ka se ka o de bila fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni sanfɛ u ka baaraw kɔni hukumu kɔnɔna na waasa maanifinw danbew ka se ka o kɔni tanga ni ka baaraw kɔni dayɛlɛ maaw ye ka se ka lakana ko o sabati. Orange Mali olu ka baɲumankɛ tɔn ni o ye Fondation Orange Mali ye u kɔni ye min ye dɛmɛ u y'o kɛnɛ sigi alamisa don Novembre kalo tile 13 san 2025 ni o ye san o san u bɛ nin kɛnɛ kɔni sigi ni ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin jamanadenw mɔ a kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana kɛnɛyako ani buna adamadenya dɛmɛ minisiri ni o ye médecin colonel major Assa Bajalo Touré bolo fɛn min ye nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na u ye a sigi min ye kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ale ɲɛnɛmayali kɔni hukumu kɔnɔna na u ye min kɔni don musaka la o bɛ taa sefa wari miliyɔn 70 bɔɲɔnko kɔni na k'a ɲɛsin jamanadenw mɔ sɛgɛn bɛ maa minnu kɔni na o minɛn dilitaw la min ye balo ka taa se kalanden minɛnw ani ka u bolo don cala min kɔni bɛ nafa lase u mɔ fo ka taa se maa minnu kɔni bɛ ni taa ni ka segin ka gɛlɛ u mɔ ka minɛn di olu ma min b'u ka taa ni ka segin kɔni nɔgɔya ka se ka min ye katakatani motoni sen 3 ka o kɔni ta ni ka di dugu dɔw kɔni mɔ fɛn min ye ani ambulance motolamaw min
min kɔni dira dɔgɔtɔrɔsow mɔ dɔgɔtɔrɔso minnu ni u yɔrɔ ka jan waasa ka se ka dɛmɛ ka o ɲɛsin jamanadenw kɔni mɔ min ye Orange Mali a ka ni baɲumankɛ tɔn u kɔni ye a jira k'a fɔ fɛn min ye nin baara ninnu kɛkun de ye ka se ka jamanadenw kɔni lafiya min ye kɛnɛyako kalanko ani fɛn kɔni ye ɲɔgɔn dɛmɛ ale kɔni nasiraw kɔni fɛ. An ka jamana kɛnɛyako minisiri ale kɔni ye foli ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin min ye Orange maaw kɔni mɔ ni ka tila k'a jira k'a fɔ min ye baɲumankɛ tɔn olu kɔni ka u cɛsiri waasa ka se ka dɛmɛ k'o ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ barisabu ko n'i ye maa kelen kɔni dɛmɛ musakako ta fan fɛ a ka se ka wuli k'a jɔ a yɛrɛ ye ko o fana bɛ se ka maa wɛrɛw kɔni dɛmɛ don n'a nataw la o tigiw fana ka se ka u yɛrɛ ta a baarakuncɛ baaraw kɔni kɛra ni ka min ye ja dɔw kɔni cari ni ka se ka kɛnɛ ka se ka baarakɛtaw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka donbolo ka o kɛ ka baara tɔw bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Jɛkulu min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ baloko sabatili ma ni o ye PAMU ye u kɔni sen donna ɲɔgɔn ye belebeleba la ɲɔgɔn ye min ni o kɔni bɛ sigi an ka jamana kɔnɔna na ka se ka jateminɛw kɔni kɛ waasa jamana ale baloko bɛ se ka sabati cogoya min na waasa ka se ka buna adamadenya dɛmɛ baarakɛlaw ka se ka olu kɔni bilasira ni kunnafoniya jɔnjɔn kɔni ye fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin sigi kɔni senfɛ u sera k'a ye k'a fɔ min ye yɔrɔ minnu kɔni bɛ ni tɔɔrɔ bɛ olu kɔni kan o y'o yɔrɔw u sera ka olu kɔni fɛsɛfɛsɛ ani fana dɛmɛ kan ka ta ka guwa minnu kɔni sɛgɛrɛ teliya la o y'o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ ni ka tila ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan waasa maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni u bɛ gɛlɛya la waati min ni balokɔrɔ banna kura o ma mɔ fɔlɔ ka se ka o tigilamaw kɔni dɛmɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin ɲɔgɔn ye belebeleba in a kɔni kɛra sababuya ye ni ka a jira k'a fɔ min ye san 2025 o kalo saba laban ka se ka o jatedenw kɔni jira min kɔni senfɛ a yera k'a fɔ ko min ye u ka jateminɛ sera ka kɛ sababuya ye ni ka dɛmɛ lase maa minnu ma o maa hakɛw u y'olu kɔni dantigɛ maa 900 bɔɲɔnko ko olu de kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ min ye baloko ale kɔni fanfɛ ani nafolomugu ka u kɔni bila u ka kɔntiw la u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye maa 470 ko olu de fana dɔ farala olu ka baarakɛtaw n'u ka sɔrɔ kɔni kan sɛnɛ baganmara ani mɔni ani min ye jɛgɛ mara olu kɔni senfɛ waasa u ka sɔrɔ bɛ jidi cogoya min na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ PAMU a kɔni ye ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamanadenw kɔni mɔ u kɔni ka wulikajɔ ye k'an ka jamana n'a dɛmɛbagaw ka se ka olu kɔni kɔkɔrɔma don waasa yiriwa badabada den kɛrɛfɛ ani jɛlenya baaraw kɔni hukumu kɔnɔna na u ka se ka ji di an ka jamana kɔnɔ. Baɲumankɛtɔn AMSOD n'a dɛmɛbaajɛkulu NRC u ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin koro ale dugu dɔ kɔni ma ni o ye Geru ye ni ale kɔni bɛ Kopuropɛn ale kɔni komini kɔnɔna na u ka dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ sɛnɛkɛ minɛnw kɔni na o taara k'a ɲɛsin ga 100 bɔɲɔnko kɔni ma minnu ni seba tɛ u ye minnu cɛma muso 27 ani cɛ 73 olu de kɔni ye dɛmɛ ninnu kɔni sɔrɔ a kɛra u ka projet hukumu kɔnɔ projet min ni o kɔni kɛ bɛ ka wulikajɔ sabati waasa jamanadenw bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ musakako ta fan fɛ ni ka se ka min ye den kɛrɛfɛ ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yiriwa badabada o ka se ka sabati ni wulikajɔ belebeleba in a musaka kɔni bɔra min ye Norvège ale kɔni ka lasigiden so kɔni kunna u ka dɛmɛ ninnu kɔni kɔfɛ u wulila ni ka taa u ɲɛ da min ye baarakɛlenw kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaradege min kɔni kɛra ka se ka o kɔni taabolo kɔni jateminɛ ani fana min ye foro minnu ni o kɔni kɛra an ka jamana cikɛlaw ka kalansow kɔni fɛ ka taa u ɲɛ da a kan sɛnɛ ale taabolo bɛ cogo di ani fana ka se ka hakilina falen kɛ ni cikɛlaw kɔni ye waasa u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ kura minnu kɔni di u ma sɛnɛ na sira fɛ a b'a la ka nɔbɔ walima a t'a la ka nɔbɔ ka olu kɔni fɛsɛfɛsɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka se ka u dɔn cikɛla ninnu mako bɛ mun ni mun na waasa ka se ka olu kɔni dɛmɛw lase u ma fɛn min ye maa minnu kɔni garijɛgɛ donna ni dɛmɛ ninnu na u ye foli ani waleɲumandɔ u y'o ta ka dɛmɛ dibagaw kɔni sɛgɛrɛ ni ka tila ka a jira k'a fɔ fɛn min ye dugukolo labɛnko ɲuman nafa min bɛ o la an ka sɛnɛ yiriwa la ka se ka olu kɔni dankɛnɛmaya ni ka a jira k'a fɔ ko jɔdaba de bɛ ni dɛmɛ in na.
an bɛ jamana kɔkan kibaruyaw la an b'o daminɛ Afghanistan ko an bɛ waati min na ko sisan min ye kɔngɔjugu ko o kɔni donna Afghanistan ale kɔni jamana kɔni kɔnɔ ka sababuya kɔni kɛ musaka ale kɔni dafirili ye u ka jamana kɔni kɔnɔna na ani jamanadenw olu ka taa ni ka seginw ni ka bɔ u nɔ la ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛw la ani diɲɛ kɔnɔ jamanaba minnu bɛ dɛmɛ kɛ dɔ bɔli o dɛmɛ la o fana kɔlɔlɔ o yɛlɛla Afghanistan kan. An bɛ taa RDC u ka jamana woroduguyanfan ani kɛɲɛkɛyanfan kɔni fɛ ni o kɔni ye Sud ani Nord Kivu kɔni ye ko ni y'a ta k'a lajɛ u ka kɛnɛyasow kɛmɛ la ko 80 bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ yen minnu kɔni ni fura dɛsɛ bɛ u kɔnɔ ko o kɛra sababuya ye ni ka fɛn min ye gɛlɛya jugu ka o kɔni don u ka jamana ale kɔni kɛnɛya taabolo kɔni na fɛn min n'i y'a ta k'a lajɛ ko kɛlɛ o kɔni kɛn bɛ sababuya ye ani musakantanya ni ka dɔ kɔni fara min ye RDC ale kɔni ka gɛlɛyaw kan. Diɲɛ tɔnba Nations Unies olu kɔni ka jateden min kɔni bɔra a jirala k'a fɔ ko maa 250,000 bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ yen minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la san 10 laban in kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɔni kɛ kasara ani waati yɛlɛma ani min ye tali kɛ ja ani fɛn min ye ko o de kɛra sababuya ye ni ka se ka waati yɛlɛma ka o gɛlɛya kɔni ka o lase jamanadenw kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ o jatedenw kɔni b'a jira k'a fɔ ni fɛɛrɛw kɔni ma kɛ min ye donna nataw la gɛlɛyaba o de ɲɛsin bɛ diɲɛ mɔ. An bɛ taa Siri ale kɔni jamana kɔni kan ko maa 16,000 n'a kunkan fɛ ko olu de mako bɛ buna adamadenya dɛmɛ la san 2025 kɔni kɔnɔna na ko kabini Bashar Assad ale kɔni ka fanga kɔni dafirila maa minnu kɔni bɛ yen ni olu kɔni kun bolila a ka fanga ɲɛ olu segilen ka na u ka jamana kɔni kɔnɔna na k'u kɔni nana sɔrɔ u ka jamana a kɛnɛya ko kɔni a dafirin bɛ min ye maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni jiko dɛsɛ bɛ u la ni waati kɔni na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa 670 ani 70 bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ yen minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la k'a daminɛ san 2024 ani san 2025 kɔni ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye ko ji sɔrɔli o kɔni kɛn bɛ gɛlɛyaba ye Siri jamanadenw kɔni kan. An lamɛnbaaw an b'aw fo ka waliɲuman dɔn ni de bɛ dansigi bi dɔn kibaruw la min kɔni lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la buna adamadenya ani yiriwa radio so HD FM dɔn kibaru kɛnɛ kan. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de Mankana.